ka sabu kɛ a ye arabu jamana dɔ de kɔni suwanzi a n'a ka denbaya bɛna taa sigi arabu jamana min na min ye baara tɔw ye baara minnu bɛna kalifa ma farafinna bɛɲɔgɔnya ko kɔnɔna la a na baara kɛ ka sanga ni o hakilina ye min ye Usmani Sonko ale ni Diomaye Faye ninnu de bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa min ye bɛjɛ fanga ye a ka se ka yakubaya farafinna jamana kɔnɔna la hakililajigila farafinna jamana caman ye foli di ni sifilaka in ma a kɛlen kɔ ka se ka sebaya sɔrɔ ni cogoya la b'a yira k'a fɔ farafinnadenw kɔni an bɛ waati min na bi sira min bɛ yen n'a bɛ kɛ sababu ye ka farafinna bɔ nɔgɔ la farafinnadenw ye o sira de ta o hakilina ninnu na kɛ sababu ye ka se ka yɛlɛma don farafinna mara ta cogoya la farafinna tun bɛ tubabu ka jɔnjuru la cogoya min na o jɔnjuru in kɔni tigɛra pepewu an bɛ sira min kan sisan o de ye ɲɛta ani yiriwa ye u ka se ka lafiya u ka se ka lajidi an ka jamanaw kɔnɔ ko n'aw mana tiɲɛ di kunun dɔ don n'aw mana ko n'aw mana arajo ɲɛtaga la n'aw mana ko n'aw mana jama bɛɛ sigilen don n'aw mana ko n'aw mana lamɛnbaa jama sigi bɛ n'aw mana an lamɛnbaaw ka sanga ni an ka jamana tacogoyaw ye ni dɔgɔkun nin kɔnɔna la min ye wulikajɔba ye a hakilina dɔw kun lasabatira jɛkulu fɛ k'a yira k'a fɔ olu na bɔ ka u ka hakilinata fɔ k'a yira camancɛ fanga ɲɛmaw la k'a fɔ min ye camancɛ fanga ye a datugula kabini marisi kalo tile 26 u kɔni ye sɛbɛnfuraw labɛn k'a di maaw ma min ye gouverneur ye Bamakɔ yɛrɛ mara ɲɛmɔgɔya bɛ maa min bolo a ka se ka yamaruya d'u ma u ka se k'u ka wulikajɔw kɛ ale kɔni y'a yira k'a fɔ a ma sɔn ni hakilina ninnu ma ka sabu kɛ an bɛ waati min na bi ko jamana bɛ danko min na ka sanga ni lakanabaliya ye ale ni ka sanga ni furukufuruku ye basigibaliya wɛrɛ kana bila an ka jamana kɔnɔ a ye gouverneur y'a yira k'a fɔ ale ma jɛn ni o hakilinaw ye n'i ye baara ninnu ta k'u lajɛ jɛkulu in y'a ye k'a fɔ olu kɔni na u seko n'u damayira kɛ ka sabu kɛ ko n'i ye an ka camancɛ fanga ta k'a lajɛ camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw tun ye san 2 de fɔ camancɛ fanga in baaraw ta cogoyaw la san 2 kɔni dafara marisi kalo tile 26 n'o tun ye tarata don ye fo ka na se bi ma an bɛ waati min na bi maa caman yira k'a fɔ an ka jamana a bɛ ka baara kɔni kɛ falaki kɔnɔ n'an b'a wele ko vide constitutionnel o b'a yira k'a fɔ jamana ɲɛma tɛ an kunna ka sabu kɛ sariya tɛ yen sariya kisɛ min b'a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ fanga la bi ko u ka continuer ni fanga ye nka ni dun ye bɛnkanw ta k'a lajɛ sɛbɛnfura min bɛ ɲɛfɔli kɛ camancɛ fanga kɔnɔna la n'a bɛ wele ko charte de la transition u ko transition in bɛ ban waati min ni kalafili kɛra n'o ye jamana ɲɛma suwansi kalafili ye o don ni transition in kɔni k'a na ban n'i ye baara ninnu ta k'u lajɛ an b'an yɛrɛ ɲininka maa minnu b'a yira k'a fɔ k'olu b'a fɛ ka bɔ k'a fɔ ko camancɛ fanga banna tarata don marisi kalo tile 26 kumakan min fɔra charte de la transition kɔnɔna la k'a fɔ don min na ni président sigira ni président kalafili kɛra ni président sigira transition bɛ ban an b'an yɛrɛ ɲininka n'a sɔrɔ olu ye o yɔrɔ kalan charte de la transition kɔnɔna la an bɛ waati min na bi ne hakili la politiciens bɛɛ lajɛlen de kan ka fara ɲɔgɔn kan ka camancɛ fanga in dɛmɛ camancɛ fanga dala kalaminɛ ye kuma min ye ko lakana tɛ jamana kɔnɔ politiciens kan ka camancɛ fanga dɛmɛ walasa lakana ka sabati ni lakana sabatira o kɔfɛ sisan ka camancɛ fanga wele k'a sigi lakana ko kuma de kun fɔra lakana sabatira sisan an ka élection kɛ an b'a dɔn k'a fɔ ni politiciens ma ko in ka a lajɛ ka taa n'a ye o sira fɛ n'olu kɔni sigira k'a kɛ sanga ni waati kunnafoni di ye k'a fɔ camancɛ fanga banna élection ka kɛ camancɛ fanga banna élection ka kɛ ne ɲɛ bɛ ko ta cogoya la cogoya min na camancɛ fanga bɛ maa minnu bolo o tɛna kala ta ka don ɲin na ka bɛn ni politiciens ka kuma ye nin waati in na maliden bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan ka camancɛ fanga in dɛmɛ waati kunkurunin kɔnɔ u bɛ ka kuma minnu fɔ k'o ye lakana ye ko lakana sabatilen tɛ i n'a fɔ minisiri ɲɛmaa yɛrɛ y'a ɲɛfɔ cogo min na k'a fɔ ko en tant que lakana ma sabati ko transition ko élection ko kuma tɛ yen n'a bɛ ten an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka se ka lakana sabati basigi ka sabati jamana in kɔnɔ élection ka kɛ camancɛ fanga ka kɔ don ka jamana di maa o maa min bɛna jamana mara bɛn ni bonya ani karama kɔnɔna la an bɛ waati min na bi an y'a ye k'a fɔ o hakilina malidenw mago bɛ o de la ka tɛmɛ furuku ni ɲɔgɔn sama ka ala ka ɲɔgɔn faamuya la sabati malidenw ni ɲɔgɔn cɛ. mana dɔnkibaaru kuma sera n'aw mana ko n'aw mana tiɲɛ di kunun dɔ don n'aw mana ko n'aw mana. an lamɛnbaaw an ka jamana kɔnɔna
jamana ko kibaruyaw la. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ye Mali cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye n'o ye Kolɛla Simi Goyita ye, ale ni Rusi jamana ɲɛmaa n'a bɛ wele Vladimir Poutine k'u ye kumaɲɔgɔnya dɔ lasabati nɛgɛjuru sira fɛ n'o ye telefɔni sira ye. Kumaɲɔgɔnya in n'i y'a baaraw ta k'u lajɛ, dantigɛliw kɛra Mali cɛmancɛ fanga ɲɛmaa fɛ tasibila ni kumakanw la ka ɲɛsin Rusi jamana ɲɛmaa ma. Dɔgɔkun tɛmɛlen na min ye Mamudu Tilo ka waleya jugu dɔ ye, o kɛra Rusi jamana kɔnɔ u ka dugula dugu min bɛ wele ko Kroki Sitiyal. Kolɛla Simi Goyita ko nin waleya in u b'a kɔnbe u b'a kɔnsini. Nɛgɛjuru sira bolo fɛ a tilala ka dantigɛli kɛ Rusi jamana ɲɛmaa ye k'a yira la k'a fɔ an bɛ waati min na bi min ye balo ye n'o bɛ tali kɛ suman suguya dɔw la ale ni angɛrɛ ka se magoɲɛfɛn wɛrɛw ma. An bɛ waati min na bi Mali kɔni mago bɛ olu la ka bɔ Rusi jamana yɔrɔ. O tɛmɛnen kɔfɛ jamana fila a jamana ɲɛmaaw ye dantigɛliw kɛ ka sanga ni waleyaw ni hakilinaw ye, hakilina min bɛ tali kɛ u ka boliɲɔgɔnma baaraw la min bɛ kɛ sababu ye ka dɔ fara o koɲaw kan. Nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ min ye nin waati labanw ye, gɛlɛya minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'a dɔ bɛ tali kɛ kuranko gɛlɛya la ale ni dugujukɔrɔfɛnw bɔli ka se sɛnɛfɛnw ma. Fɛɛrɛ ni hakilina minnu bɛ ta jamana fila fɛ ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ walasa Mali ka se ka bɔ nɔgɔla ni koɲa ninnu na, dadura o fana na ko walawala fo ka se Mamudu Tilo kɛlɛli baaraw ma. Jateminɛ ni kunnafonidi sɛbɛn y'a yira k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ dadura farafinna Sahel bolo jamana ka tɔn min bɛ yen n'a bɛ wele ko Alliance des États du Sahel ko da dora u hakilinaw fana la. U b'a yira k'a fɔ n'i ye jamana fila ta k'a lajɛ Mali ni Rusi ka boliɲɔgɔnma a bɛna kɛ sababu ye jamana wɛrɛw n'a tɔnɔ bɔ. Maaw k'a dɔn k'a fɔ Mali ni Rusi ka nin ko in tɛ bila ko ye. Kabini Ibrahim Boubacar Keïta bɛ fanga la a ye taama kɛ ka taa Rusi o sen yɛrɛ fɛ. Wulikajɔbaw caman kɛra, bolinɔbilaw kɛra sɛbɛnfura caman na. O hakilina tɔw de bɛ nin sira kɔfɔlenw kan hali bi min bɛna kɛ sababu ye ka se ka nafa lase farafinna Sahel bolo jamanaw ma. Ko n'aw mana arajo ɲɛtaga la, n'aw mana ko n'aw mana jama bɛɛ sigilen don, n'aw mana ko n'aw mana lamɛnbaa jama sigilen bɛ, n'aw mana. An lamɛnbaaw ka sanga ni lakana koɲɛw ye anw ka jamanaw kɔnɔ. Mali ni Guinée a yira k'a fɔ n'i ye a koɲɛw ta k'u lajɛ sini waati laban ninnu na i b'a ye k'a fɔ gɛlɛyaw bɛ Mamudu Tilo ka koɲɛw la. Mali ye gɛlɛya sɔrɔ Mamudu Tilo ka ko senfɛ a bɛ waati jan bɔ. Kolonɛli Asimi Goyita nalen fanga la a kɛra sababu ye ka yɛlɛma dɔɔni don a koɲɛw la, yɛlɛma minnu kɛra sababu ye jamana fan caman bɛ yen lakana sabatila ye, nka hali bi yɔrɔ caman fana bɛ yen lakana ma sabati ka sababu kɛ i b'a ye sanga ni waati maaw bɛ bɔ u sigiyɔrɔ la marabolo caman na ka sanga ni Mamudu Tilo ka waleya jugu ye. Mali ni Guinée n'i y'a ta k'a lajɛ kilomɛtiri 853 o de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Jamana fila in gɛlɛyaw n'i y'u ta k'u lajɛ duguma sira fɛ lakanabaliya gɛlɛya manganiya jugu ni Mamudu Tilo ka koɲɛw o de cayalen don kosɛbɛ. Guinée marabolo min bɛ wele ko Kure Mali a yira k'a fɔ alamisa marisi kalo tile 7 nɛgɛ kanɲɛ fu waati Mamudu Tilo dɔw ye waleya jugu dɔw ta ka ɲɛsin polisilaka dɔw ma nin yɔrɔ kɔfɔlen in na. Ni hakilina ninnu ta k'u lajɛ a kɛra gɛlɛya ye kosɛbɛ ka sababu kɛ an bɛ waati min na bi nin yɔrɔ kɔfɔlen maaw tun y'a jigiya k'a fɔ lakana sabatilen dɔ ye kosɛbɛ wa maaw n'u bolokɔnɔfɛnw bɛ se k'a fɔ tare tare, nka nin waleya minnu bɛ ka na kuma ni kuma a bɛ ka maaw yɛrɛ hakili wuli kosɛbɛ ka sababu kɛ n'i ye Guinée fan ta k'a lajɛ nin waleya jugu in a kuma sɛnsɛn ka se a yɔrɔ kofɔlenw na. Baara ninnu ko maa dɔw jogila a kɔnɔna la wa an bɛ waati min na bi wulikajɔ ni sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛra ka ɲini k'a dɔn waleya jugu in sɔrɔla cogoya min na Mamudu Tilo minnu sera nin yɔrɔ kɔfɔlen in na Mamudu Tilo suguya jumɛnw don wa u ka laɲini ye mun ye. Sɛgɛsɛgɛliw senfɛ Mamudu Tilo ka tɔn min bɛ wele ko Katiba Masina ko n'i ye koɲa ninnu ta k'u lajɛ siga kɛra olu la k'a fɔ olu de nɔ bɛ nin koɲa in na ka sababu kɛ min ye gendarmerie min bɛ Balamasala n'o bɛ Kulukoro marabolo kɔnɔna la. Waleya jugu dɔ kɔni kɛra waati dɔ la ni Mamudu Tilo ninnu ka tɔn in fɛ ka ɲɛsin o yɔrɔ kɔfɔlen ma. Ni ye baara ninnu ta k'u lajɛ fo jamana ninnu ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka bolili ɲɔgɔn ma ka kurakuraya
ka se ka hakilinaw ta min bɛ kɛ sababu ye u ka se ka mamurutilenw kɛlɛ jamanaw dankun na. Guinée ni Mali frontière n'i y'a baaraw ta k'u lajɛ, maa caman bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na minnu dayirimɛ sirilen don jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ, minnu ka taa ni ka segin barika ka bon kosɛbɛ, k'a yira k'a fɔ mamurutilenw olu ka waleyaw bɛ ka ye nin yɔrɔ kofɔlen na a bɛ maaw jatigɛ kosɛbɛ. An b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ hali bi u ka dɔ fara cɛsiri ni wulikajɔw kan lakana ko baaraw la. An lamɛnbaaw, ka sanga ni an ka jamana kɔnɔna ko kibaruyaw ye, an b'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye an ka jamana kalafili koɲaw ye ale ni camancɛ fanga min b'an kunna nin waati na taacogoyaw. Fanga tun bɛ jɛkulu min bolo sani camancɛ fanga ka na n'o ye RPM ye, olu ye dantigɛli kɛ ka sanga ni camancɛ fanga koɲaw ye. U ko sariya kisɛ min taara juin kalo tile 6 san 2026 o tun ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ camancɛ fanga a n'a kun cɛ marisi kalo tile 26 san 2024 n'o tun ye tarata tɛmɛlen ye. Ko n'i ye baaraw ta k'u lajɛ, olu y'a ye k'a fɔ hali bi yɛlɛma tɛ ka don kow la. O waati selen u b'a ɲini camancɛ fanga fɛ u ka dɔ fara wulikajɔw kan min ye kalafili koɲɛw ye da ka don olu la, walasa an bɛ waati min na bi jamana in bɛ danko min na caman ka bɔ gɛlɛyaw la. N'i ye baaraw ta k'u lajɛ, an bɛ jamana sɛgɛsɛgɛli minnu na jamanadenw y'a ye k'a fɔ waati sera sa min ye kalafiliw ye olu ka kɛ kalafiliw minnu bɛna kɛ sababu ye jamana in ka se ka ɲɛkura sɔrɔ, ɲɛkura min ye an ka laɲini ye. An b'a ɲini hali bi politikitɔ maaw ani camancɛ fanga ɲɛmaaw u ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ka se ka ɲɔgɔn faamuya. An bɛ waati min na bi camancɛ fanga ni dɔ bɛna fara kan, dɔ bɛ fara kan ni waati min ye, kalafiliw kan ka kɛ ka bɛn waati min na a bɛɛ lajɛlen ka perepere latigɛ walasa malidenw ka se k'a dɔn k'a fɔ camancɛ fanga in a bɛ ka taa taasira min fɛ maaw ka se k'o taasira dɔn. Fɛn fɛn bɛ kɛ sababu ye ka se ka jamana in basigi ka jamana in lataa ɲɛ, o de ye malidenw ka laɲini ye. Ko mana tiɲɛ di kunun dɔ don n'aw mana, ko n'aw mana arajo ɲɛtaga la n'aw mana, ko n'aw mana jama bɛɛ sigilen don n'aw mana. An balimaw, i n'a fɔ san o san arajo ɲɛta ani a baarakɛɲɔgɔnw ka se a dɛmɛbaa jɛkuluw ma, olu bɛ hakilina ɲuman dɔw ta ka ɲɛsin alisilamɛw ma sunkalo kalo barikama kɔnɔna la. Wa sunkalo yɛrɛ kɔfɛ min ye hakilina ɲuman caman ye dɛmɛla ka ɲɛsin alisilamɛw ma, maa minnu ni dɛmɛ ka kan min ye adamadenya ye a bɛ se ka diya ɲɔgɔn bolo cogoya minnu na, ɲɛta bɛ baara kɛ ka sanga ni o hakilinaw ye. O de kama sunkalo kɔnɔ min ye dɛmɛ caman ye o bɛ ta ka ɲɛsin alisilamɛw ma. Nin kalo barikama in kɔnɔna la min ye malo caman ye o dira alisilamɛw ma walasa sunkalo ka se ka nɔgɔya u bolo. A kɛnɛ kan siran minnu sɔrɔla an ka jɛn ka o lamɛn. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An bɛ aw bɛɛ fo, maa maa bɛ kɛnɛ kan aw ni ce an ka nali la, an y'a wele jaabi la. An b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an bɛɛ sɔn a ma, ka kisi nɛɛma ko caman ɲini Ala fɛ a k'o kɛ an kuntigi kan, a barakati Muhammad a n'a ka so dunko ani a ka sahabaw ani maa minnu tugunu kɔ ni baara ɲuman ye, n'a fɔ an filɛ baara ɲuman mun kɛnɛ kan. Ala k'an fara o jamakulu kan. O cogoya la i n'a fɔ a b'a kalama cogo min na, ninnu de an ka ɲɛmaaw jɔlen ka daminɛ kɛrɛfɛ yan nɔ an ka directeur ba Sidi Ibrahim Jire, ka se an ka président ba ma Elhaji Fodi Tunkara, ka se an ka secrétaire ma n'o ye Abdoulaye Jawara ye, ka se Sanogo ale ni Dirisa, ka fara télé personnel